Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajibate do bele jele tingela ni sora dinga kono ni murai e ka do acuna anga tuguni wajibate ka do murai ba mandi Bamako poussière jangu nena kum boli mi vle wajibate ka do so fala jiji soso chalembe ko ere de chara di bibbe wajibate ka do soso be e ka do kuma do la ni do na so na kadashwa fundini na wuli ko chara amba ngumini ambita njamini agelara kujugu wona tabe wajibate ka do galabu ani jamana kanu o debe ke sababu ye Mali de nyuma bele jele ka bara juma wajibate ka do halno ya soro ni murai mbana minye bara kanu ye lamme bo bunya re kama antise ka toso wajibate anzigira nga kenaka la dala jemu on ve ya sema vura minu mbe la dala bolike wajibate afora de anga jamana kuna funi mana minye negawo ye amede jagite ali shwambola na ye ya moroya dama sisa amajua kuna funi na Amadou Naya Jeka pip kaka firfan la kodon Karamoko da batungara kele mai ngani kele ma ke sebati don oye tiaye mbala tuko bedi wajibate namu kele mai wajibate jugu ya mai hashidi ya mai wajibate ka do beze ngone ya mai ni mbele jele bi ke sababu ye ka jamana sayuko kusobe wajibate ne be mbulo karika do mbe boni sebanye sebe minu ka ma l'informateur kuna foni tigi abolu ko chien ke me wolula chien tan ani saba minye Ibrahima Yataraye ni nya ka sebanye Ibrahima ko ako munde kele do munde ye abla alu buakar alu jalola wajabate ikado kleta ja wajabate ikado fieta yele minye buakar alu jaloye abi daka de bolo ala ye fende de dama min doa ye ko nafolo wajabate ikado nafolo min ba bolo aya magogla kajnye magogla na ni ya taka laje wajibate ka do farafina babulo yin minye Mali kurware Senegali kata Niger ikado yakilite jamana mina nunu mbele jele bi buli ni Mali de nofe wajibate nga ikado Mali yere de kera jamana ye ala mangishira joni debita bla wajibate ika jamana nafolotigi la jango min bi hereke moye sebene kela ko akikado Mali wajibate ikado beni nye jamana inde kono nafolotigi walma bana baw sitigi baw ibaye ka fo fandangeni de beta blo la nganamu kuma ni ngalo ani namara nga ala ye madami ngama wajibate ala yike minyi wajibate iteke ma wara sagoy de ibeka ala de sagoy ako sebeni kela doye ni nguna foni jugu nzebe kosena wajibate ka ke kulu kala kanyi ko buakare alu jalo laidu di jamana makwana kuradi malima ko bidun kurangu desebe ko alu jalo be mi ay wakwaye kalotike ay mu ngalo ndige wajibate alu buakare jalo ikado asimu goita dowa premier ministre dowa wajibate ministre de l'énergie dowa wajibate sede baye makala ni ndo abi kudo amangalo ndige wajibate asebaye ne abi korobo mi nye jamana kundigi ye asimu goita bawuli buakare alu jalo anye kuma do me eda wati temene na kinna se ka kuradi jamana ma yelma itna wanyi ya moradi mai ka kuradi jamana ma na mawele abina ukeja ku ya dilawa jamana ko dedo boje wati note alu minye buakar alu jalo e semani kala ko beze ngone ya ni juguya ani politiki juguya tiba o yetnye nga ibado che minye ni abise mi na yo kono ndo kurango ka kuma boada boje wati ka fo abike ni gazi fe abike ni ay wafenye ukomi ma hydrogène naturel wajibate ka do hali shishi atobo alu de folo ni kuma boada ka doniya na ka nyini na sanu nyini temene ngofe fenwo fen no ye dugukolo nafaye alu nyeshine doni ma gnye fa bele jelela to abu mogo bisama arabu mogo bisama farafin jamana koni daw wajibate ikado ayeni nguma invo minge jamana minu ndara la olu ya wele cho kuma mimbi daninye ikado hydrogène naturel ka fo obise ka ke kurai na aunga jamana ka ikake anga laje na nyena na barake yelma Mali wele bla alu buakara alu madojmai amake wajibate ikado dangoroba ikado ani dongo binywana doba fi dakasa kago doba fu idamugure ka kenda akwami dunim na kobi Mali kanu ani Mali nyeta
ani Mali basigi i k'a dɔn alu bɛ miiri o de la saa kalo 12 fɛn o fɛn n'o ye dabali ye walima k'o ye se ye n'o b'a bolo Buwa Jabate n'a bɛ se k'o kɛ jamana in ɲɛ a b'o kɛ k'a sɔrɔ a ma faama degun kɔlɔnw lɔkɔliso misiriw a y'o dama min jɔ a ye maa ɲininka wa Buwa Jabate n'a fɔra ko kuranko gɛlɛya bi a bɛ duga ni jamana den o den y'a jira k'a fɔ a se bɛ ɲɛ bɛ se ka kɛ faamaw de b'a wele ni nkalon min don k'a kɔrɔbɔ faamaw de b'a wele ni tiɲɛ min don k'u da kɛnɛ kan nka ne bɛ wuli ka t'i jɔ fankelen fɛ kuranko bɛ Mali kɔnɔ alu de ko k'a bɛna ni kura ye se jumɛn in bɛ alu ye ka n'a fɔ n bɛ kura kɛ sisan gouvernement a y'a dabɔ a la ministre y'a dabɔ a la jɔyɔrɔ jumɛn b'a bolo Mali kɔnɔ bi ni faamaw y'a wele sisan alu na i ka nin kɛ sisan an tɛna ye n'a bɛ se walima a tɛ se wa Buwa Jabate nin jamana in ye nin de ye dɛ o de bɛ yan dɛ ɲɛmaa lagosi nafolotigi lagosi nin kelen o kelen nin nafolotigi kelen o kelen maa 2000 maa 1000 i k'a dɔn o dahirimɛ sirilen don a la waati tɛmɛna nafolotigi ba dɔ bi yan i k'a dɔn a bɛna taa dugulen den dɔ koyi k'o bolila ne tuma ayi ne bɛ fɛn fɔ o fɔ n ye sa jɔnni non ayi c'est pas la peine c'est pour faire plaisir wa Buwa Jabate maa ma bɛ nin ko in kɛ i b'a sɔrɔ ninnu ka ɲi maa min ma dɛ olu yɛrɛ de bɛ nin nkalon tigɛ k'a jɛnsɛn olu de b'a nkalon tigɛ k'a jɛnsɛn. i ma Konate ta ye Falajɛ o don na. Voilà. i ma Konate ta ye. Voilà. i bɛ maa min ka sumu furakɛ. o de bɛ tila k'i ka ɲɔsi n'i ka tigɛsi k'a kɛ gabo. wa fɔn fɔn ye jamana in sɛgɛn k'a segin kɔ Buwa Jabate k'a dɔn juguya ni hasida don Ala ye fɛn min di maa min ma n'i k'i ɲɛ t'i da kan Buwa Jabate ni ma a min fa k'a k'i kɔfɛ a b'i ɲɛden 2 ci po walima i b'i malo i b'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo k'a bɔ ayiwa informateur kɔnɔ kunnafonitigi Nouvelle Horizon ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye Awa Gɔfiri Tarawele Gafu ko a ko min ye musokɔrɔba n'i ka suwa bɛ ka da fara nanga dɔ k'o ka fara kan Mali ni Niger ani Faransi cɛ ɲɔgɔnya gɛrɛntɛ bɛ ka sabati hali bi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kunu min ye Mali ni Niger ye an ka jamana ɲɛmaaw ye communiqué kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka yira k'a fɔ baara jugu dɔ tun bɛ senna Mali ni Niger ni Faransi cɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ Mali kɔni ni Niger ka bɛnkan kɔnɔ an bɛna fu siri o danna sɛbɛnnikɛla ko o tɛ dɔwɛrɛ ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ kabini 1969 a ko Faransi kɔni dabirilen bɛ Mali la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni k'an joli min ta ye o de ye min ye Faransi ka cakɛyɔrɔbaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ bɛnkan kɔnɔna la o tuma min ye cakɛyɔrɔ ye sa n'u nana sigi an ka farafinna gun kan karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u dan ye dɔrɔn k'u ka l'impôt sara Faransi ye anw ta ye fufalaki ye sɛbɛnnikɛla ko an ka tunɔ n'an ka nafolo bɛɛ lajɛlen k'a salon ni ka taa n'a ye Faransi karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni k'an ka jamana kɛ ɲagakɔrɔni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye Saheli jamanaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ Alliance du Sahel n'i y'o lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u bɛ tali kɛ min ka jamana 2 ka jɛrɛjɛkulu don maa minnu bɛ yen u y'u kɔ don Faransi la a ko an k'an kɔ don Faransi la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ mun na a ko a dɔ bɛ dɔ la jamana 1 fila fo 3 o b'a yira k'a fɔ min kɔni ye teri juguya de kɔni b'an ni Faransi cɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye Faransi ye k'u mɛnna ka fɔ ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye miliyari kasabi caman ye Faransikaw kun kan ka min di Mali ma karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'o ntanya bɛɛ a ko min y'an ko jamana k'u sigi u sentigɛ kɔnɔna la Faransi kɔni o ka se ka balo an ka jamana la a ko nin ko in ye a dabɔra de kɔnɔna la 1969 kana bila bi la o ye san caman ye dɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'a y'a sɔrɔ Faransikaw ka société tun bɛ l'impôt sara anw ye a saracogo lakika i n'a fɔ an b'a sara u ye cogo min na sisan b'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kundama kɛra kelen ye nka an n'olu kana kɛɲɛ anw kana sanga olu la anw kana yɛlɛ olu sanfɛ olu de ye karafe don an da la olu de y'an ba dɛbɛ gosi karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu de ye jɔnjuru don anw kana o tuma min b'a to an ka to jɔnjuru kɔnɔ hali bi Faransi ka dangana jugu janfa filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa in kɔni a ye fɛn fɛn ta ni ka anw sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ janfa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ye kelen kelen min ye Faransiko yɛrɛ k'a ban pewu min ye Emmanuel Macron tile karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ kɔni o dugu jɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ni Niger ye o bɛ da maa min ta ka o ye Burkina ye olu kɔnɔ k'u ka min kɔni kuma fɔ ka tɛmɛ waati tɛmɛn'o la a ko n'i y'a lajɛ anw jamana 3 min kɔni an kɛn bɛ kulu ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye nin kulu n'o ye AES ye i b'a ye k'a fɔ Faransi da t'a la a sen t'a la a ka hakilina t'a la wa a ka nafolo t'a la min ye Faransi ye o kamana gan de bɛ Faransi la an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ n'a dun ma k'a fɔ k'an n'an bɛ jɛ ka baara kɛ don na nataw la f'an bɛɛ ka sɔrɔ ka kɛ kelen ye k'an ka nafolo salo ka taa n'u ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko banna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Abdramani Chani ye Ibrahima Traoré Colonel Assimi Goïta ye ni jamanakuntigi 3 bɛɛ bolo di ɲɔgɔn ma min na bi karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ
n'a tora sen na ko donna kama hɛrɛ n'a kunna wolo sɔrɔ kana siga kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don Bɔjabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma référence sɛbɛnfura in Bɔjabate nin y'a bolo ko siɲɛ 55 u ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Buakari Jara Fasiri Buakari ko Bɔjabate i bɔra k'i da don kuma min na o de don fara ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ sababu ye a ka kulo girinya mɔgɔw ka sira an ɲɛ a yuruw ka barika Bɔjabate o ti kɛ abada ni danaya mana walima i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka taama se ka kɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko wajibi don nin jamana saba in kan u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ Bɔjabate k'a dɔn ka taama se kɛ kelen ye kuma kan ka kɛ kelen ye o de la o bɛna kɛ sababu ye min b'a to farafinna jɛrɛ jɛkulu min don a ye CEDEAO u ka siran décembre kalo tile 10 nata Bɔjabate k'a dɔn CEDEAO u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye i k'a dɔn kunnafoni in sɔrɔla min ye Abijankaw ka masakɛ ye Bɔjabate sabula CEDEAO a ɲɛma min b'a baara kan ka kɛ u kun dara fɛ yen o bɛnkɛr'o kan nka min kɔni kɛn bɛ gabakuru ye samara kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn jamana saba min n'o ye AES ye i n'a fɔ i yɛrɛ dabɔra ka maana Niger min ye Burkina Faso ani Mali ye Bɔjabate olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o b'a ka kolo girinya kosɛbɛ Bɔjabate k'a dɔn nin jamana saba in a donnen don CEDEAO fɛ ni nin jamana in ba bɛɛ lajɛlen bɔra CEDEAO la Bɔjabate k'a dɔn CEDEAO a ma fɔ a bi ci nka a bi sɔn ka sɛbɛkɔrɔ fɛngɛya a ko n'i y'an ka farafin jamana in da min kɔni ye jamana 4 i y'a dɔn CEDEAO ka gɛlɛya talen don k'olu de sɛgɛrɛ a jamana 4 bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasi fanga de ye Laginɛ ani jamana saba min n'an bɔra k'an da don a la sisan a ko kɔsɛ in na Bɔjabate b'a ye k'a fɔ mankan dɔ kun wulila a wasaralo Bɔjabate k'a dɔn mankan in yɛrɛ fo awa muguci kɛra Bɔjabate k'a dɔn fanga bɔsi kun bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ sababu de ye farafinna jɛrɛ jɛkulu CEDEAO k'u tɔnsi jɔ min kɔni ye ɲɔgɔn ye laban min bɛna kɛ sigi kelen don k'a kɔnɔ Bɔjabate yalima u bɛna dɔɔnin bɔ gɛlɛya in na ka ɲɛsin farafin jamana nin jamana saba in ma wa yalima dɔ de bɛna fara kan wa minnu kɔni ye kodɔn ani jateminɛna baw olu caman kɔni y'a ye k'a fɔ jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔni u wasalen don ni Ala ye Bɔjabate lala maa tɛ ko dɔn i n'a fɔ Ala o bɛ sɔn ka dɔ bɔ gɛlɛya in na ka ɲɛsin nin jamana in ma n'o yɛrɛ dun dɛ jamana saba in jɛra awa ni k'u suwa Ala la Bɔjabate k'a don u ka taama ɲɔgɔn fɛ dibi la min bɛ se k'a to u bɛ kisi daanajuguya walew ani bingani walew ma n'o tɛ CEDEAO a ye dabalijugu caman tigɛ Bɔjabate min ye sɔrɔ ye min ye balo ye min ye taa ni taa ka segin ye u y'o tigɛ nin jamana ninnu na a bɛ waati janbɔ n'a sɔrɔla dɔw kɔni da o kɛra olu ma sababa ye dɔw kɔni b'a dingɛ kɔnɔ hali bi n'a ka bi o n'a ta bɛɛ Bɔjabate k'a dɔn jamana saba in danganiyalen don n'a ye k'a fɔ min kɔni ye CEDEAO ye ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ tile damadɔ a na kɛ sababu ye gɛlɛya misɛnnin minnu kun bɛ yen fo ɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen i k'a dɔn u ka jɛ k'a kuma dilan min bɛ se k'a to ko in a bɛ nɔgɔya cogo min na nka siga tɛ min na nin jamana in 4 nin si tɛna ye ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan yarɔ fadenjugu bɛ kɛnɛ min kɔni kan n'a fɔra i to a bɛ fɔ yen Ala de bɛ far'i kan n'o tɛ to a duman di fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ référence kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ ne bɛ tigɛ don nouvelle horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Alpha So fulakɛ ko a ko min ye général Elhaji Gamu karamɔgɔ dɔ b'a e ko min ye kunu a ma duguta minɛn ta de ye sɛbɛnnikɛla ko ni k'i kunda Kidali kan Kidali kan kɔni a taara Kidali kunu a taara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a n'i y'a jateminɛ min ye Elhaji Gamu ye ale ye général de division ye karamɔgɔ dɔ b'a min ye Mali armée cɛba dɔ don a ko min ye jɔkunjan tɛmɛnen jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye bɛn kɛra ma sɔn kɛra ma ni k'ale sugandi k'a kɛ Kidali gouverneur ye karamɔgɔ dɔ b'a o bɛ tali kɛ fɛn caman na i n'a fɔ n'i y'a lajɛ maa dɔ maa min ka hakili juru caninen bɛɛ karamɔgɔ dɔ b'a bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na ni ka dugudenw kala ɲɔgɔn na jamana ka hakilina baara minnu bɛ n'olu mabɔlen don Kidali la karamɔgɔ dɔ b'a nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka gɛrɛ Kidali la ni ka kaɲa min ye marabolo tɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko général Gamu n'i y'a lajɛ ale ye gouverneur ye nka gouverneuriat ma daminɛ ale la ale ye mandiya min sɔrɔ Mali gouverneuriat la karamɔgɔ dɔ b'a e ko maa y'a sɔrɔ de ye mun de y'a to jama bɛ ka girin général Gamu kan karamɔgɔ dɔ b'a sigi kɛmɛ k'a makɔnɔ mun ni mun de kama min ye général Gamu ye karamɔgɔ dɔ b'a n'a dun ma k'a fɔ jamanakuntigi a sugandi a kɛra wajibi sa ka bɔ Bamakɔ ni k'i kunda Kidali kan sɛbɛnnikɛla ko bilasirali
Mali bilasirali dɔ ma da dɔ kan karamɔgɔ Daba Tunkara n'a taara ka baara kan ka kɛ min ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ kunun min kɔni pankuru ye sa u y'o ta ni k'u kunda Gawo kan sabu n'i y'a lajɛ min ye jamana ka cakɛyɔrɔw ye o bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ Gawo kɔnɔna la a ko Kidali min ye sariyasun tɛ ye ka taa bila min ye kiiritigɛlaw ale ni fanga ka cakɛla tɔw ye o tuma min kɔni i b'a ye k'a fɔ tribunal mun bɛ Gawo kɔnɔna la olu kɔni a na taa dantigɛ olu ye ni ka kale Mali drapeau la a kan ka baara mun ta ni ka dugudenw sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a lajɛ ministre saba min dara kan ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Maïga n'i y'a lajɛ ministre belebele jamajɛ hawla sanfa dugufa a pointer ti sɔrɔ vɛsi la o e ma ye o ye basɛ ba kana pointer t'a la vɛsi la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara ma tɛmɛ ka bɔ ministre de relations avec les institutions n'o ye Ibrahima Ikasa Maïga karamɔgɔ Daba Tunkara ale yɛrɛ fana tun bɛ taama la ni ka taa bila réconciliation an ka se ka bɛn ko la n'o ye colonel major Ismaïl Wake nin min dara kan ne ka don pankuru kelen kɔnɔ ka taa sɛbɛnnikɛla ko u jiginnen Gawo pankuru jigi kɛnɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye jama ye ka firin kan k'u kan i b'a fɔ ko masakɛ de taara min ye Gawo kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min ye général Gamu a ka siya maaw ka taa bila min ye kɔrɔbɔrɔw ye karamɔgɔ Daba Tunkara siya o siya n'o de bɛ Gawo kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɔra ni dunu ni bala ye ni k'a fara takanba kan i b'a ye k'a fɔ ni ka tigɛri warawara kun ko Ala danga nin kɛ sa an tun sigilen bɛ ka min ma kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ko o de kelen filɛ nin ye kuma kunungo sɛbɛmɔnɛ sogo ye bo kɛ Gawo ye de y'a ye kun ka di kunu sa sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali drapeau ye karamɔgɔ Daba Tunkara musow ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ ka tigɛrɛ warawara Elhaji Gamu i bisimila min ye général Gamu ye an jigi b'i kan Mali kɔnɔ an tɛ fɛ bilen ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ kuma min kun b'u da suraka kan ni kɔrɔbɔrɔ kan o de filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye général Gamu ye karamɔgɔ Daba Tunkara b'a ye k'a fɔ n'a ye serment ta min y'a kɛ kiiritigɛlaw ye o kɔni o ye sira dili a ma sa ni ka taa n'a ye Kidali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ka taa sigi a ka soba kɔnɔna la soba min sa n'o bilalen bɛ k'a makɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara b'a ye k'a fɔ dugudenw fana ko Gawukaw ye min kɛ n'o ye Kidalikaw ye k'olu m'u tɔto ko ye nka k'olu fana ta bɛ ka fara Gawukaw ta kan karamɔgɔ Daba Tunkara ko k'a sababu kɛ mun ye ko général Gamu ye olu ka dugudenw de ye wolo ka mɔ ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɛ dugu in dɔn o tuma ko dugu in ya barajuru de bɛ a ko min ye Gamu ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'a ma min kɛ ɲuman sira kɔnɔna la n'a ma min kɛ min ye jamana ka ɲɛta sira kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara k'a tɛn'o kɛ farafarali ye o tuma ko n'i y'a ka taabolo kɔrɔlenw lajɛ ko a ye kundama min sɔrɔ ni ka sanga sɔrɔ ka kɛ gouverneur ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'i b'a ye k'a fɔ k'a ka tɛmɛ ni siraw k'olu de jɛyara n'o dun jɛyara ka tɛmɛ waati tɛmɛn'o la ko e ko a na kolankolon kɛ bi bilen wele sɛbɛnnikɛla ko a ko général Gamu karamɔgɔ Daba Tunkara jamanadenw jigi b'a kan min ye Kidalikaw jigi b'a kan malidenw bɛɛ lajɛlen jigi b'a kan a ko k'ale de kɔni kɛra min ye gouverneur ka ŋanaminɛŋana ye kabini Ala ye Mali da ni ɲɔgɔnna nisɔndiyama deli ka ta ka gouverneur sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Daba Tunkara bala cogo bɛ di wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ci kan o don wajibate k'a dɔn dunko jugu i k'a dɔn a sɔrɔ tiɲɛni jamana kumaniyani o kɛwale jugu de bi senna Mali kɔnɔ a bi waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko an ka taa cakɛda la cakɛda min dɔ a ye ko Ageroute kɔlɔsiliw ani jateminɛw y'a jira vérificateur général ka tɛmɛnin na wajibate CFA wari miliyari 1 directeur ni a ka comptable y'o da u kun k'u sigi ngami wajibate anabu da ko a ma bɛn sabula kiiritigɛlaw n'u ngɔnɔ de bisi wajibate k'a dɔn a na fɔnɔ a ko min ye sɛgɛsɛgɛli vérificateur général yarɔ ale t'a ta in dabila o wajibate san 2022 kana bila bi la a ye sɛbɛnfuraw lajɛ ka jatew minɛ a y'a ye k'a fɔ min kɔni ye Ageroute ye cakɛda do min n'u donnen do Madina ka minisiriso la u ye janfan caman de kɛ k'a sɔrɔ minisiriso yɛrɛ t'a kalama wari yɛrɛ bɔli ani wari yɛrɛ a baara kɛcogo wajibate a barika bonyana a wasira cɛjugu fɛ fo k'a fɔ k'a to ten min fɔr'u ye wajibate k'a dɔn dalasi wa magafo wa 40 wajibate k'a dɔn u bɛ se k'o bɔ kɛsu kɔnɔ wajibate i k'a dɔn min ye minɛn telimanw ani baara telimanw ye o ka kɛ wajibate nka k'a dɔn miliyɔn 200 wajibate k'a dɔn u y'o de da u kun directeur ni comptable a b'olu fila de ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka wari ko kuma fɔ ten u fila b'a ŋani ten u bɛ min fɔ bureau kɔnɔ maa si t'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko directeur général wajibate min kɔni ye agent comptable ye
shagi bɛɛ b'o bolo ni min kɔni nana ale hakili la nganamu ni shɔni minnu mana hakili la Algérie u bɛ sin k'o bolo da u ni ɲɔgɔn cɛ wa jabate k'a dɔn ka sin ka a saalo ka taa n'a ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u yɛrɛ kɔni gɛn bɛ ayiwa waridun masa ye sabula min ye INPS ni OHM ye wa jabate k'a dɔn o document ni a bɔ sɛbɛnfura minnu kan ka to yɔrɔ la o ma jɛ bɛɛ o fana k'i bɔ yen wa jabate k'a dɔn maa bɛ taa dugu la nin baara in bɛ kɛ u b'o dilan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o wari kasabi kasi k'o dilan ten wajabate o yamaruya t'u bolo o k'i bɔ yen sugubulo wajabate u b'o de ta k'o di maa ma hali buruɛti tɛ maa minnu bolo janko k'olu ye sira dilanna ye wajabate k'a don u b'u sigi n'o sɛbɛnfuraw ye ten jateminɛw nana jara miliyari 1 ni miliyɔn 700 ani 73 wajabate k'a don u y'o den nganamu sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye ko ye min jɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to ten sabula Algérie wajabate olu bilalen don min na siraba wo minnu bi bɔ sira yɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ ani pɔnze kɔnɔna minnu bɛ tiɲɛ u kan k'olu dilan wajabate n'a fɔra miliyari 1 ni kɔ e y'o don k'u y'o don sira dilan la Bamakɔ siraw dun bɛ tiɲɛ don o don ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini ye i n'a dɔn k'a fɔ wo bɛ e yɛrɛ la o wo min bɛ sa vérificateur général kɔni a y'a sɛgɛsɛgɛ kuma ka ca vérificateur général kɔni y'a jira Algérie tu a directeur général ni comptable u kan ka taa kasobonba la hali a tɛ mɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ cika kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali horizon sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ ale tɔgɔ ye ayiwa min ye Birino ye Birino Sikibeji karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a ko min ye kuranko gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ nin kuma in kɔni taa ni ka segin kɔni kɛra kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali kuranko in karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni waati kɛrɛnkɛrɛnnen don an bɛna don kɔnɔ n'o ye san yɛlɛma ye san yɛlɛma seliw ma se ka ban o ye girinkajɔ wuli ka bɔ sen kan wuli ka bɔ n kun kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ka bɔ sankɔrɔ la ka don sankura kɔnɔ o bɛ kɛ ni nisɔndiya ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye tayiru ye olu bɛ baara caman ko kɔnɔna la ka taa bila maa minnu ye bolola baarakɛlaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ministre n'o ye Bintu Kamara ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale kɔni y'a dafa mugujala na min jigin t'a da kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni k'a kɛra bloku dan ye sɛbɛnnikɛla ko a y'a fɔ min kɔni kuran kɔni i b'a ye k'a fɔ k'a bɛna nɔgɔya dɔɔni a ko sabu min ye citerne 59 karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kulu kɔni yera maaw bolo min kɔni sira jugu kɔnɔna ye a ko taji suɲɛni kɔni ko in dɛ Buwajabate citerne ko in nkalon don n y'a ɲɛdɔn ministre kuturu wallahi subhanallah u ye ministre filide wa dabɔngama don wa ministre yɛrɛ de teliyara wa nkalon don nin tɛ ɲuman ye dɛ jagokɛla dɔ bɛ échange feerela don a n'a ka citerne nana énergie y'a mɛn k'a fɔ citerne 17 de don Buwajabate ko ayiwa a donna Bamakɔ u y'a wele EDM de y'a wele na n'i ka citerne ye an b'a san jagokɛla ko n t'a di juru la warijɛ don nana y'a warijɛ bi d'i ma Buwajabate citerne ɲɛsinna dépôt la k'u bɛ taa awa bɔn wari bɛ sara cɛ y'a fɔ a kana n ka taji bɔn ka sɔrɔ n ka wari ma sara Buwajabate k'a dɔn citerne taara jɔ wari ko nana bala a ko yɔrɔ bɛɛ ko citerne a ye chauffeur wele k'u ka segin n'a ka citerne a détourné la en tout temps u ye o papier de dilan c'est à dire que u ye ministre piégé de quoi u y'o papier dilan k'o di ministre ma a jigin dɔ ka bɔ avion kɔnɔ bɔ il y a tout de suite citerne 17 kun nana jusqu'à 59 i k'a dɔn u tununa o ma ye et sans chercher à comprendre sans aucune enquête ministre fana y'i k'o kuma ka ten baw t'as vu comment on a piégé u ye ministre piégé nin tɛ jamana jɔ kan ye nin tɛ jamana jɔ kan ye ni Assimi n'a yɛrɛ ma kuranko in da bala il faut que lui-même soit le ministre de l'énergie. N'a yɛrɛ ma kɛ ministre de l'énergie solution t'a la. Je te dis hein. Wallahi. Parce que énergie baarakɛlaw olu a fɔra k'olu ye son ye. O fɔra olu ma o. Bon ministre o min fɔ fo ka diɲɛ olu fana u bi fɛn bɛɛ de kɛ pour que ka ministre to a cɛ. Wulibali ye dɛ. U tɛna kɛ ɲɔgɔn kan bilen. Et c'est le peuple qui va payer les frais. Voilà. C'est le peuple qui va. Parce que ko in yɛrɛ kɛ fɔlɔ ma ka n'a bila kuranko tɔ juguyara o. O kɛra. Voilà, il y a pas de solution. Solution tɛ yen. O taara ka ban pewu yɛrɛ. Solution tɛ yen. Non. karamɔgɔ a y'a yira k'a fɔ n'o ye Birino Sikibeji ye a ko n'a dun ma k'a fɔ ko Bintu Kamara karamɔgɔ ale kɔni ye min fɔ an ye o ma kɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ n tura ta biɲɛ ma karamɔgɔ de b'a tugura ni k'a bolo fila don kuranko kɔrɔ o de kumu kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tugura min kɔni ye jɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ Irisukaw ka expert ba dɔw bɔra jamana in kɔnɔ olu ni jamanakuntigi yɛrɛ ɲɔgɔn ye ɲɛgwɛn karamɔgɔ de b'a tugura tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca jamanakuntigi a ma bin ni kuma ye koyi a y'a yira Irisuka ni expert baw la
n'a duma ka fa ko bolo ɲɔgɔnma bɛ anw ni Rusula cɛ karamɔgɔ Dabatukura min ye kolonel Asimi Goyita a ko gɛlɛya dɔ b'ale k'a ka jamana kɔnɔ bi o ye lakana ko ni kuran ko ye expert minnu filɛ ni aw ɲɛkɔrɔ yan o kuma aw bɛ se ka mun de kɛ Mali ye sisan sɛbɛnnikɛla ko min ye kolonel Asimi Goyita ye a ko mago bɛ joona joona kuran ko gɛlɛya bɛ se ka ban Mali kɔnɔ sisan min kɔni ye ɲɛsira kɔni da aw ma aw k'aw sigi a k'a ko tɛntɛn a k'a lajɛ gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la a ka gɛlɛya in ta ka bɔ yen ne kolonel Asimi Goyita n bɛ danna ye n bɛ wuli n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ni experts ye karamɔgɔ Dabatukura u ye jateminɛ kɛ min ye munumunu salo ko k'u tɛna munumunu salo boloda nin waati la u ko u bɛ t'u ka jamana kɔnɔ fɔlɔ karamɔgɔ Dabatukura ni ka t'u da k'u miiri n'u seginn'u kɔfɛ o la karamɔgɔ Dabatukura gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kan k'u bɛna bɛɛ lajɛlen lawuli k'a dɔn n'u y'a dɔn fura min kan ka sɔrɔ a la k'u b'o fura ɲini ni n'a daminɛ tɔ ye sa a fura b'olu bolo m'a f'i ye ni président yɛrɛ tɛ a tɛ ɲɛnabɔ n'o tɛ dɔ kɛra bluff la dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura n'i ye jateminɛ kɛ min ye kolonel Asimi Goyita a ko nin ko in kana kɛ ko mɛn ta ko ye sabu san yɛlɛma seli n'i ye jateminɛ kɛ nisɔndiyabaw de bɛ kɛ Mali kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatukura n'a fɔra k'a bɛna 31 décembre kɛ dibi la o ye ɲuman jamana ma wa o tɛ ɲuman ye dɛ 31 décembre yɛrɛ wa ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura n'i y'a lajɛ mɔgɔw sasalen bɛ min kɔni ye dutigiw bolo b'u kun ka woronto karamɔgɔ Dabatukura baara tɛ kɛ kuran kɔ min kɔni ye jamanakuntigi ye a ko gɛlɛya ni kuma o kuma bɛ malidenw da kɔnɔ duguma k'ale sigilen b'a ka masakɛ bulon kɔnɔ kuluba karamɔgɔ Dabatukura k'a b'a bɛɛ kalama ko sɔnja mun b'an na k'ale ta ka jugu n'an ta ye dimi mun b'an na jamanakuntigi Asimi kɔni k'ale ta ka jugu n'an bɛɛ ta ye a yɛrɛ da o fɔ n'i ye se k'a ye bi walayi ko seconde kelen kuran tɛ tigɛ Mali la sabu kuran tigɛ o tigɛ maaw bɛ dimini mun k'ale kɔrɔ a tɛ fɛ abada maliyɛnw ka dimi a kɔrɔ wa o tuma an y'a fara a ma an bɛ ka dimi dɛ nka a b'a dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan dɛ miyankadi an y'a fara a ma bi wa min y'a ka n'a dimina ka ban kɔni an sɔnna on est convaincu maintenant a masumalen don a sabalilen don a majiginen don a b'a ka jamanadenw fɛ an y'a fara a ma o de y'a to bɛɛ kɛra fɛ an y'a fara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatukura ni jamanakuntigi ye jamanadenw ka degun dɔn i ka da la k'a fɔ jamanadenw fana kan ka fiɲɛ bɔda nin la a ko nin ko in tɔ k'a ɲɛnabɔ karamɔgɔ Dabatukura k'a tɛna kɛ ko mɛnta ye o tuma min ye jamanakuntigi ye ale yɛrɛ bolo fila bɛ nin ko in kɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka dugawu k'a ye ala ka nin ko in ɲɛnabɔ joona joona kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ Bruno Segibeji ale ka sɛbɛnni karamɔgɔ Dabatukura maa bɛ sa k'i kɔnɔma to Allah ne ye dankɔrɔba in tɔgɔ ye Jabate Sumisi ngo Sumi champion c'est à dire que ala ye malidenw waaju nka a bɛ n'a fɔ an yɛrɛ de hakili ka dɔgɔ sigei Jabate nin ko damadɔ nin san damadɔ in kɔnɔ ka tugu ɲɔgɔn na hali bi n'a ka bi an ma sɔn san 2 dɔrɔn Sumayila Sise sacogo lajɛ n bɛ kɛ président ye a ye voté nin ye a ye kɛ nin voté i bɛ ka sacogo lajɛ nin bɛɛ kasi k'a bɛɛ ban tile damadɔ i b'a fɔ k'a ma deli ka kɛ on dirait que ça n'a jamais existé Musa Traoré Amadou Toumani o ka jansa ko nin kɛra kununko de ye kɔrɔ e bɛ taa o yɔrɔ ja o kununko an kɔrɔ yan i bɛ ka ni Sumayila ka voté an bɛ ne ka ɲɔgɔn dun yan walahi mais ala b'a sagoya dilan dɛ Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni o don fulakɛ Sikuba nin y'a ka sɛbɛn ye jɔnni de bara ka nganamu ni nkalon ta ka Mali ka lasigiden sɛgɛrɛ min ye Abulaye Tunkara i k'a dɔn Suisse jamana na Jabate sɛbɛnnikɛla ko maa ti kɛ faama ye gansan i kɛra faama ye walima i bilala faso ka baara la a bɛ ɲɛ cogo min na a n'a kan ka dilan sira ɲuman min fɛ i b'o de kɛ Suisse o ye tubabu jamana dɔ ye a bɛ ne ka don a kun damadɔ bɔ Abulaye Tunkara ale de taara ni ka kɛ yen lasigiden ye a taalen lasigidenso la a ye sɛbɛnfuraw lajɛ baarakɛla minnu bɛ k'u lajɛ Jabate i k'a dɔn mago tɛ se maa minnu ma a ye i k'a dɔn sariya tile o ni min ka kan i k'a dɔn baara bilali la a y'a bɛɛ lajɛlen dafa o de ma diya jɔnni ye jɔnni de bɛ ŋunuŋunu kuma na Mali kɔni i ti baara ɲuman kɛ abada ko ni maaw t'i tɔɔrɔ walima ka tɔgɔ tiɲɛ a ko Mali ka ambassadeur kura Suisse Jabate a taara sɔrɔ maa fila bɛ baara la ninnu bɛɛ lajɛlen sokɔnɔ baarakɛdenw ye dɔ ye tobilikɛla ye dɔ ye ayiwa a fila bɛɛ ye tobilikɛla sabula n'i y'a mɛn cuisinière maître d'hôtel ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dumuni de kunna
wajibate maa min y'u wele k'u don baara la ambassade la Suisse min ye Mali ka ambassadeur kɔrɔ Mamadou Ari Konate ale de ye ninnu kɛ ayiwa baarakɛla ye Suisse jamana na sɛbɛnnikɛla ko IBK tile i y'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen dɔnnen kun don min ye Mamadou bɛ kɛ Konate bɛ kɛ don min ambassadeur ye a taatɔ a ɲini n'a fɛ ani ni maa fila ka taa ka t'u kɛ ambassade baarakɛla ye politiki baara don politiki ko don u taalen a fɔra a ye fana n'a bɛ bɔ don min ambassadeur la n'a bɛ segin n'u ka segin ɲɔgɔn fɛ wajibate k'a dɔn ka yangadi ye ɲɛ Konate kɔni wulila sabula ayiwa sariyaw ni jamana taabolo kuraw i k'a dɔn faama minnu bɛ yen min ka d'u ye olu de bɛ nommé wa ale wulilen min kɛ Abulayi Tunkara o de taara ka kɛ i k'a dɔn ambassadeur kura ye a taalen min kɛ n'a ye k'o lajɛ a y'a ye jɔngo la ambassade mago tɛ se maa fila in ma wajibate a y'a ɲini u fɛ sa k'a fɔ tiɲɛ don contrat min kun b'a ni ambassade cɛ a bɛ ban décembre kalo tile 31 san 2023 i k'a dɔn ni mago tɛ se aw ma o tuma contrat in i k'a dɔn kalo fila de b'a n'a cɛ o tuma ni kalo fila in dafara ani min ka kan o bɛ d'a ma a ka taa yɔrɔ wɛrɛ wajibate yangadi ye ɲɛ ambassadeur binanga a nana anw de bɛ baara la yan nɔ e bɛ baara la yan nɔ e ye si de wa ambassadeur falenna kuma b'e ma l'ambassadeur a été changé mais n'a fɔra k'e bɛ falen y a un problème kuma wɛrɛ bɛ min foyi t'o la mais Mali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan naamu sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan je te jure il y a 3 ans 4 ans n taara Mali ka ambassade la Paris wallahi kabini indépendance n y'a sɔrɔ dɔ bɛ baara la ambassade la jusqu'à présent il est en poste munna o kan ka kɛ mais non mais écoutez là o man ka kɛ c'est pas parce que tu es en Suisse e taara fɛn ɲini Suisse i taara taa cogo min na politique ko don o yɛrɛ k'i bɔ yen ni ambassadeur ko vraiment mago tɛ s'i ma diyagoya de don a kɛ ta wa o kuma bɛ min wajibate o de taa bɛ kɛ mankan ye nganamu u bɛ sɛbɛnnikɛlaw wele kumakɛlaw bɛ wele ambassadeur ye nin dahirimɛ cɛ ni ambassadeur min ye dahirimɛ cɛ Mali dahirimɛ bɛ tiɲɛ wallahi garijɛgɛ ɲini ko jugu i bɛ taa bi dɔ garijɛgɛ la n'i wulila bi ma k'i kan n'a fɔra i bɔra la maliyɛn wɛrɛ de bɛ bila yen tu peux pas t'éterniser ni mun ye sɛbɛn ye an ta ma janya an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni le forum sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ ko AD a ko karamɔgɔ Dabatugura min ye dugu fila ye Buguni mara la e ko ni wulikajɔ ma kɛ joona karamɔgɔ Dabatugura ninnu na ɲɔgɔn fa ka ɲɔgɔn banko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 25 a ko sigiɲɔgɔn kɛlɛ de wulila dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Dabatugura n'o ye Gwantu ale ni Jaga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dugu fila bɛɛ bɛ Zantigila marabolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ sigiɲɔgɔnmaw don sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ in yɛrɛ nana nacogo jumɛn na a ko n'i y'a lajɛ kabini waati jan furugufurugu b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko tɛ ban la sabu o ye jamana yɛrɛ taabolo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Gwantukaw ye olu sigilen min y'u ka charbon bɔlen ka bila feerelikɛyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko charbon bɔrɔ dɔw de sina ka tunu ten karamɔgɔ Dabatugura jateminɛw nana yira k'a fɔ ko ye Jangukaw ka denmisɛnw nɔ ye o tuma min y'u y'a mɔmɔ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ karamɔgɔ Dabatugura a taara ye k'a fɔ tigitigi kuma min fɔra tiɲɛ don sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Gwantukaw ye u dusukun nana furuku ni ka wuli k'u ka hakɛyaw ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko jama fɛrɛntan karamɔgɔ Dabatugura ni Ala kɔni ma wulikajɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ hakilina min bolo o tɛ hakilina ɲuman ye min ye ɲɔgɔn foriforiw ye karamɔgɔ Dabatugura bɛ kumabaw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a ko min kɔni ye Jagakaw ye karamɔgɔ Dabatugura o denmisɛnw fana wulila i b'a ye k'a fɔ Gwantukaw ka foro u ka ɲɔw mɔlen ani kabaw mɔlen ni ka taa tasuma bila o la Allah tajuru sara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatugura i ɲɛ bɛ ɲɔ mɔlen min ye hectare ni kaba mɔlen a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bugurijɛ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a la ni dugu fila kɔni maaw nana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ fo ka dama tɛmɛ u ye marifa ni bese ni muru ta karamɔgɔ Dabatugura ni k'u yɛrɛ lajɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min na karamɔgɔ Dabatugura maa 3 tora sisi la a ko min ye maa tɔ minnu joginna u y'olu salon ni ka taa n'olu ye labita ni dɔwɛrɛ faral'o kan a ko an bɛ waati min na ko san su 6 de bɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye banabatɔ minnu dalen bɛ maa fila tilala ka sa ka fara olu kan karamɔgɔ Dabatugura ni ka su kɛ maa 8 ye
Allahu akbar. Sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko min ye kɛlɛkɛyɔrɔ wɛrɛ tɛ Naam. fo min ye sigiɲɔgɔn kɛlɛ suyɛni ko kuma dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Naam. a ko de man ka wolo nin na koyi. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a la min ye kɔlɔnjɛbakaw ye karamɔgɔ Dabatkɔrɔ olu kɔni wulila n'o y'an ka gendarmenakaw ye ni ka wulikajɔ kɛ joona joona ka na nin ko in ɲɛɲini k'a yira k'a fɔ abada nin tɛ marifa ta kun ye ɲɔgɔn kama ni saribɔn bɔrɔ suyɛnna karamɔgɔ Dabatkɔrɔ jamana ka sariya sun bɛ yen min ye fanga bondaw bɛ yen yanni aw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kuma lankolon fɔ ni kɛlɛjalantigɛ la a tɛ taa da fanga tigilamɔgɔ tulo kan. Kɛlɛkɔrɔ de b'u cɛ o. E m'a fɔ ko a dugu ye sigiɲɔgɔnma ye. Sigiɲɔgɔnmaw don. Wajibate diɲɛ laban in na ko gɛlɛyara. Walahi. An mɔkɛw ta mɔkɛw. Olu sigira ɲɔgɔn kan san 100,000. O ni ɲɔgɔn na gɛlɛma don olu cɛ. Walahi. Ni n'a ɲɔgɔnna ko nana munna. An ka dugulama dɔw tɛ wuli ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲɛ an bɛɛ fa kelen ba kelen. Wa i b'a sɔrɔ an ka denw furulen don ɲɔgɔn ma. Walahi. Maanu. Dugutigi bulon sigi kun ye mun ye? Maanu. Nin n'a ɲɔgɔnnaw de dun koyi. Dugutigi sigilen bɛ bulon kɔnɔ. Ala ka salji bɔ a kan. Ni fitinɛ nana jango a ka se ka don bulon kɔnɔ a ka taa kuma fɔ. Ala ka salji bɔ a kan. Yarabi. Karamɔgɔ Dabatkɔrɔ n'a dun ma k'a fɔ ko fitinɛ wulila a kɛmɛ fitinɛ jugu ye. Sabu nin kelen fo nin seegin. Maa minnu danbɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ u ka ca fo ka dama tɛmɛ. Min kɔni ye gendarmew ye ka taa fara min ye Buguni ɲɛmaaw kan. Karamɔgɔ Dabatkɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko ni dugu fila bɛ gasi kɛ. Sabu k'u y'u ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye. O kuma tiɲɛ ni nkalon o kuma olu t'o ko lajɛ nin na. Munna u ye marifa ni muru ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ. Karamɔgɔ Dabatkɔrɔ k'u kɔni dusu de y'u kɛɲɛ. Sabu k'u ye dusu bila hakili ɲɛ fo ka dama tɛmɛ. O kuma kɔrɔlen ko fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔnɔ dɔɔni dɔɔni. Karamɔgɔ Dabatkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔlen ko baw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ko kɔrɔw de bɛ wuli. O de balawu filɛ nin ye. N'o tɛ saribɔn ko dɔrɔn tɛ dɛ. O ka dɔgɔ nin ko in na. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ le forum kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don. Wajibate min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lesɔrɔ ɲɛta. O don. Seydou est-ce que Kamisɔgɔ nin y'a ka sɛbɛn ye. Kamisɔgɔ ko de. Wajibate ka wele da kɛ. An ka samatasɛgɛw yanni sɔɔnijɛ tulo sɛbɛlama. Wajibate an bɛ taa bɔ a da la farafinna kɛnɛba kan n'o ye aba Coupe d'Afrique des Nations de football. Wajibate k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'ale b'an ka samatasɛgɛw dɛmɛ kabini kununko a gɛlɛya n'a nɔgɔya o de ye Inazami. Inazamu ko u sɔminen don u bi wele da kɛ ka kangari da kɛ. Wajibate k'a dɔn karatumaw ni sɔnnikɛlaw ngalonnikɛlaw de wulilen don Mali foroba cakɛda ɲɛmaw min ye région kɔnɔnaw ni Bamakɔ ye u kɛlen bɛ k'olu sɛgɛrɛ. Wajibate u bɛ taa dɛmɛ ɲini ayiwa min ye supporters to a la k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wajibate k'a dɔn Inazam bolo kelen de don bolo kelen min ni ale de bɛ samatasɛgɛw dɛmɛ kununko kana bila bila o de la u ma maa ci Wajibate u ma sɔrɔ ka maa ci maa o maa mana taa kuma Inazam tɔgɔ la Seginɛ Dɛma n'a ka jama u ko i k'a dɔn i ka wari di fu la i m'a di fasoko la n'o tɛ Inazam jabala dɔnnen bɛ Wajibate u ka bolofaraw dɔnnen bɛ i k'a dɔn kɔrɔlen a bɛ kɛ kɛcogo min na o kelen don min ye président ye walima vice président n'o Seginɛ Dɛma ye Wajibate Inazam u labɛnnen bɛ i k'a dɔn min ye Côte ta ye ni Ala sɔnna u bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma sabula président Assimi Goïta o ka dɛmɛ n'u ka dugawu min bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma u dalen don a la o kuma nin ye Mali supporter bɛɛ lajɛlen ka kuma ye u ka n'u ka wari di maa si ma ko Inazam ko ten k'a sɔrɔ maa ɲɛɲini nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lesɔrɔ kɔnɔ ɲɛta. Karamɔgɔ Dabatkɔrɔ garisɛgɛ ɲini ko juguya i bɛ taa bi dɔ garisɛgɛ kɔnɔ dɛ. Siga de b'o la. Mali kɔnɔ ni kolokɔla baaraw o ti ban ko ne nin ko nasɔgɔ wulila dɔw de fana b'u timinandiya sa k'olu b'u ta ɲini u ta ɲini tɔ la a bɛ ci u da po ni Ala sɔnna. Karamɔgɔ Dabatkɔrɔ gan tɛ bi ta bila yan a banna o bi ta banna yan karamɔgɔ yan'an bɛ wele nin ye foli ni tanu ka ɲɛsin dankɔrɔba ma n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita o kuma an bɛ gardafu la n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ min na lakana baara la jamana in kɔnɔ 3 ciseaux d'or le maestro Grand Diawusu le cultivateur an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Diawusu création na Badalabugu